aw bisimila sariya bulon kɔnɔ Sherifula Jabaraso kan. Sariya bulon min bɛ sigi aw ye walasa ka se ka aw kunnafoni sariya ale baara kɛcogo la. Jamana foroba cakɛdaw ka baaraw kɛcogo an bɛ o sariya bulon o sariya bulon an bɛ o de kɔnɔ sisan. O la bi an ka sigi bɛna tali kɛ min kan o de ye cakɛda min bɛ wele ko notaire ale ye jɔn ye ni Ala sɔnna bi sigi an bɛna se k'o walawala. Le thème du jour: mission et compétences du notaire au Mali. Mission et compétences du notaire au Mali o de ye an ka bi hakilina ye. Le thème du jour walasa ka se ka o hakilina ye ka walawala faamuya ka sɔrɔ a la an ye wele bila maa ma maa min ni notaire don ni ale bɛ se ka kibaruya caman di an ma. O tɛ maa wɛrɛ ye maître Alassane T. Sangare, président de l'ordre des notaires du Mali. Ale de bɛ an bolokɔrɔ bi walasa ka se ka anw kibaru k'an kunnafoni sariya ale taasira la kɛrɛnkɛrɛnna notaire a ka baara ye mun ye, fanga jumɛnw bɛ a bolo o baara kɔnɔna na, min ye tiɲɛko ye fo ka taa se dugukolokow ma, ka se min bɛ wele ko testament, i sabali ka se k'i ka tiɲɛ tila ka sɔrɔ i ma sa. O engagement o bɛ tɛmɛ sira mun fɛ ni Ala sɔnna sariya bulon kɔnɔ aw de bɛ n'o kunnafoni jɛlen sɔrɔ bi. O la aw bisimila Sherifula sugandili la sariya bulon kan. Monsieur le Président, i bisimila. Merci. Et merci d'avoir répondu à notre invitation. Merci. A diyara n ye. Walasa an tɛna ko in bila dagirinda la k'an ɲɛsin a ma directement, an b'a fɛ k'a dɔn sisan nɔ notaire yɛrɛ ye jɔn ye? Qui est notaire? Ok, i ni ce i ni baraji aw ka baara la, n b'aw fɔ aw ka baara la. Nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ que aw bɛ faso baara de la ka sariya ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ani ka sariya baarakɛlaw ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. N bɛ se ka min f'i ɲɛna notaire ye baarakɛla sigilen sariya fɛ min ka baara ye ka sɛbɛnw lakika dilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka ladilikan fana di mɔgɔw ma. O hukumu kɔnɔ sariya dɔ taara gouvernement fɛ, sariya camanba a daminɛna depuis 1979, l'ordonnance de 1979 a daminɛna o yɛrɛ de la, c'est-à-dire Mali kɔnɔ, République du Mali. O bɔlen kɔfɛ sariya dɔ nana la loi de 1996. Sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan sariya min bɛ boli an ka baara kan o ye l'ordonnance numéro 027 du 31 décembre 2013. Ordonnance ratifiera par la loi numéro également 015 du 14 juillet 2014. Olu sariya de notariya bilaman na o de bɛ boli notaire ka baara kan Mali la. N bɛ se ka min fɔ o la, o sariya y'a jira k'a fɔ ko notaire ye sariya mɔgɔ sigilen min ka baara ye ka papiye sɛbɛn lakika dilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, min ka baara ye ka ladilikan fana di mɔgɔw ma a ka baara hukumu kɔnɔna na. O de ye bakuruba ye n bɛ se ka min f'i ɲɛna an ka notariya kan fɔlɔ Mali la. A diyara n ye Monsieur le Président. O kɔfɛ sisan danfara jumɛn bɛ notaire ani clerc notaire ni ɲɔgɔn cɛ? Sariya kuma na a b'a fɔ dɔ ma ko notaire titulaire de charge ani notaire clerc notaire. Danfara jumɛn b'olu ni ɲɔgɔn cɛ u ka baaraw kɔnɔ? O danfaraw tɛ fɛn, clerc de notaire ye notaire ka baarakɛla dɔ de ye. A bɛ baara kɛ notaire ka cabinet kɔnɔna la. Donc a bɛ komi n'a fɔ a bɛ baara kɛ notaire ka hukumu kɔnɔna la. Notaire dɛmɛkɛla dɔ de don baara la n'a bɛ fɔ a ma ko collaborateur notaire. Sariya y'a jira k'a fɔ que statut dɔ ka d'u ma, o de b'a to a bɛ f'u ma ko clerc de notaire. Donc n bɛ se k'a fɔ clerc de notaire o ye notaire ka baarakɛla dɔ de ye, o bɛ se ka jateminɛ, a bɛ se ka fɔ o cogoya la ten. D'accord. O kɔfɛ sisan min ye ordre ye bi ni a ɲɛmaya kalifa bɛ e ma, l'ordre des notaires du Mali ni e b'a présidence la bi. O ordre i bɛ se ka a présenter an ɲɛna ale yɛrɛ sigi bɛ cogo jumɛn na? O sariya kelen kɔnɔ n ye kuma min fɔ n ka kuma daminɛ kuma na, sariya min bɛ boli an ka baara kan o y'a jira k'a fɔ que notaire organiselen don en ordre professionnel. Donc ordre bɛ komi n'a fɔ tɔn de ye, tɔn min bɛ Mali notaire bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. A jira k'a fɔ o bɛ baara kelen de la. O ordre ni Mali notaire bɛ jɛ ka mɔgɔ suganti ka o kɛ a ɲɛmɔgɔ ye. Ala y'o kalifa di ne ma bi. Donc o kɔfɛ fana a bɛ jɛ ka bureau dɔ sigi sen kan
min ye président bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bureau kɔnɔ i bɛ syndic sɔrɔ yen a bɛ se k'a fɔ vice président ma n'an b'a fɔ a ma syndic o bɔlen kɔfɛ i bɛ trésorier sɔrɔ yen bibi in muso dɔ de don trésorière o kɔfɛ i bɛ secrétaire fana sɔrɔ yen bon an ka bureau fana kɔnɔna la baara dɔw bɛ kɛ kuma dɔw la n'o ye ka sariya minnu bɛ ta kuma dɔw la notaire bɛ ɲininkali kɛ u hakilina t'a la an y'a yamaruya ka commission dɔ sigi sen kan min tɔgɔ commission scientifique donc o commission de baara chaque fois kuma bɛɛ n'i y'a sariya fɛn fɛn bɛ ta jamana nin kɔnɔ assemblée bɛ notaire ɲininka n'a bɛ don u ka domaine kɔnɔna la u ka compétence kɔnɔ a bɛ assemblée bɛ notaire ɲininka o hakilina t'a la donc an ka commission scientifique de bɛ hakilina bɔ ko kan ka sɔrɔ ka notaire ka hakilinata di o kan voilà donc o commission scientifique nin jɔyɔrɔba fana b'a la donc o président bɛ yen ka tila ka mɔgɔ 2 fara o fana kan olu bɛɛ lajɛlen de bɛ ne ka bureau kɔnɔna la bi na a diyara n ye monsieur le président o tɛmɛlen kɔfɛ sisan nɔ maa minnu bɛ k'an lajɛ nin waati in diɲɛ fan 14 ni u b'a fɛ ka kɛ notaire ye u kan ka mun de sira tagama walima kalan sugu jumɛn kɛ walasa ka kɛ notaire yɛrɛ ye o bɛɛ bɛ sariya kelen nin kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ notaire ye cogoya min na o fana faranfacɛlen don sariya kɔnɔna la i f'i ka diplôme dɔ de sɔrɔ fɔlɔ min niveau n'a bɛ fɔ a ma ko maîtrise en droit voilà o kɛra droit privé droit des affaires ou bien droit privé carrière judiciaire ye n'o b'i bolo ka ban i bɛ se ka sira ye 2 ye i bɛ concours bɛ dayɛlɛ ni concours dayɛlɛ i bɛ concours kɛ n'i ye concours kɛ n'i passera concours la i bɛ stage kɛ après par la suite i bɛ nommé comme notaire ni ka résidence fana bɛ fréquenter parce que ni concours bɛ kɛ a bɛ yamaruya bɛ di de k'a fɔ ko an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko chargé o ye jamana la yɔrɔ minnu bɛ se ka notaire minnu bɛ se ka notaire bɛ se ka sigi yɔrɔ minnu na o yɔrɔ ninnu bɛ an ni ministère de la justice de bɛ jɛ k'o yɔrɔ ninnu suganti ka da yɔrɔ yɛrɛ n'a ka activité économique kan sisan n'olu yɔrɔ sugantira o yɔrɔ hakɛ de bɛ bila concours la donc ni mɔgɔ min passera i bɛ stage kɛ n'i tilala stage la maintenant i bɛ nommé comme notaire i ka yɔrɔ la c'est-à-dire i ye résidence min sɔrɔ donc i bɛ taa notaire baara kɛ yɔrɔ la donc n bɛ se k'a fɔ ko notaire o ye sira fɔlɔ ye mais sariya y'a jira fana k'an ka baara la i bɛ se ka notaire kumadɔlama dɔ ni diplôme dɔ b'i bolo diplôme hakɛ dɔ b'i bolo ka taa se diplôme de 3e cycle la an b'a fɔ o ma ko diplôme supérieur de droit notarial i bɛ se ka n'o y'a sɔrɔ i bɛ se ka i associé notaire dɔ la aw bɛ jɛ sisan ka société civile professionnelle de notaire k'o créer k'o dilan maintenant n'o kɛra sisan charge min dilen don mɔgɔ fɔlɔ nin ma o bɛna di société nin de ma sisan donc e min farala a kan e fana bɛ nommé comme notaire e fana bɛ nommé comme notaire mais a yirila k'a fɔ que sariya y'a jira k'a fɔ que notaire bɛ nommé par décret présidentiel pris en conseil de ministre voilà. a diyara n ye kosɛbɛ nin bɛɛ kɔfɛ sisan monsieur le président an b'a fɛ ka min dɔn o ye notaire yɛrɛ ka baara ye parce que nin kumaso kelen kɔnɔ an ye kibaruya caman di an y'a fɔ ni ala sɔnna ni notaire bɛna sigi ka masala fana ɔ notaire ka baara a sigilen bɛ sen jumɛnw kan les missions assignées au notaire n bɛ segin ka taga sariya kelen nin ma min ye Mali notaire ka baara organiser min ye notaire yɛrɛ sigi sen kan o sariya nin b'a jira k'a fɔ ko notaire ka baara bɛ boli fɛn caman kan mais a y'a fɛrɛfatiya k'a fɔ ko sɛbɛn dɔw bɛ yen olu ye wajibi olu bɛ dilan notaire de fɛ n'a ma dilan notaire fɛ o kɔrɔ k'a fɔ ko sɛbɛn nin man ɲi sariya tɛ sɛbɛn nin reconnu o y'a kun fɔlɔ ye mais sariya tilala k'a jira k'a fɔ que mɔgɔw hali n'o y'a sɔrɔ sariya ma wajibi k'a fɔ u ka taga notaire fɛ yen ka da notaire ka sɛbɛn notaire ka gafe importance kan a nafa kan mɔgɔ caman bɛ taa notaire fɛ yen ka taa papier nin dilan parce que notaire y'a dilan
sɛbɛn bɛ fanga sɔrɔ a bɛ fɔ a ma ko acte authentique o acte authentique nin kɔrɔ k'a fɔ sɛbɛn min don i tɛ se ka na i jɔ k'a fɔ ko sɛbɛn nin ko a man ɲi ou bien i ma sɔn sɛbɛn nin ma donc sɛbɛn nin n'i b'a contexter procédure kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko procédure en inscription de faux i wajibiyalen don ka taa o sira de fɛ donc k'a yira k'a fɔ sɛbɛn nin a importance a nafa ka bon mɔgɔw bɛ taa notaire fɛ donc n bɛ se k'a fɔ notaire ka baara la sɛbɛn nation fila don sisan sɛbɛn ye sariya ye sɛbɛn minnu wajibi ka kɛ notari ye i k'a dilan notaire fɛ wajibi la sinon ça devient nul o kɔrɔ k'a fɔ o kɔrɔ k'a fɔ ko nafa t'a la bilen o sariya ninnu bɛ boli fɛn minnu kan o ye fɛn fɛn ye donation ye n'i bɛ fɛ ka fɛn di i limanaw ma i denw ma i musow ma wa ou bien i bangebaa dɔ ma o sɛbɛn ninnu wajibi o bɛ kɛ notaire fɛ yen i ka kuma na testament fana bɛ yen testament fana dɔw bɛ yen o bɛ kɛ notaire fɛ yen yɔrɔ dɔw bɛ yen fana sariya y'a wajibi k'a fɔ ko dugukolo nation dɔw bɛ yen papier sɛbɛn dugukolo sɛbɛn papier dɔw bɛ yen n'olu feere bɛ kɛ n'o bɛ boli titre foncier ninnu kan wajibi i ka taa notaire fɛ yen ka a sɛbɛn dilan donc dɔw fana bɛ yen ni i bɛ n'a ye furu sɛbɛn dilan u ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye monogamie signé wala polygamie n'i bɛ fɛ k'a yɛlɛma ka taa fan dɔ la kelen fɛ wajibi i bɛ taa notaire fɛ yen donc o sɛbɛn ninnu bakuruba la olu wajibiyalen don sariya y'a wajibi k'a fɔ olu ka kɛ olu sɛbɛn ka dilan notaire fɛ yen n'i m'a dilan notaire fɛ yen nafa tɛ kɛ i ka sɛbɛn na o de kama n y'a fɔ o bɔlen kɔfɛ sɛbɛn wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ mɔgɔw yɛrɛ b'a dilan u ni ɲɔgɔn cɛ parce que sɛbɛn ala n'a nafa don ala a nafa bolo a bɛ se ka kɛ sɛbɛn nin a bɛ bolila nafoloba kan mɔgɔw b'a fɔ yanni an ka kɛ sɛbɛn gansan y'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka taga notaire fɛ yen walasa ka fanga don an ka bɛnkan na parce que notaire sigikun ye ka mɔgɔw ka bɛnkan k'o kɛ sɛbɛn gafelama ye o de notaire yɛrɛ o de y'a sigikunba yɛrɛ ye. D'accord. Monsieur le Président, sisan i da sera a ma misali la mɔgɔ min b'a fɛ ka muso kelen dɔrɔn furu monogamie donc pour que o ka se ka kɛ ko ye ko a sɛbɛntiyalen don f'a ka taa notaire fɛ yen. Non an ka sariya taabolo la n'i bɛ furusiri kɛ yari i bɛ taa déclaration dɔ kɛ mairie la o sira fɛ n'i bɛ fɛ ka polygamie kɛ wa i bɛ monogamie kɛ wa i b'o yira kabini déclaration maintenant sisan kɔfɛ yɔrɔ b'a dɔn furu kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ n'i bɛ fɛ ka yɛlɛma don o la sisan e ye monogamie ta sisan i bɛ fɛ ka muso wɛrɛ ta f'i ka taa wajibi notaire fɛ sisan ka taa monogamie ni yɛlɛma k'a kɛ polygamie ye n'o y'a sɔrɔ i kɛlen bɛ ka polygamie fana ta i bɛ fɛ k'a kɛ monogamie ye wajibi i ka tɛmɛ notaire fɛ walasa k'a sɛbɛn dilan i bɛ fɛ k'a fɔ o sira de fɛ. An y'a faamu merci pour ces détails mais testament ko bi bi in na testament yɛrɛ est ce que i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna mun yɛrɛ ye testament yɛrɛ yɛrɛ ye. Testament kɔrɔ tɛ fɛn wɛrɛ ye ni i yɛrɛ y'i sigi k'i miiri k'a fɔ ko i hakilinata ye i bɛ fɛ n'i taɲana i ka tiɲɛ i ka nafolo o nafolo la a bɛɛ de b'a la nafolo dugugolama n'a solama o ni nafolo mugu o mana kɛ nafolo wɛrɛ ye fɛn fɛn ye o nafolo nin i bɛ fɛ a ka tila i denw ni musow cɛ cogoya min na i b'o sɛbɛn de dilan ka se notaire fɛ k'a ɲini k'a fɔ a ɲɛna n bɛ fɛ ka n ka testament kɛ ne ka testament na n bɛ fɛ nin de ka n ka tiɲɛ ta n bɛ fɛ fana nin tiɲɛ ka di nin ma nin tiɲɛ notaire b'o sɛbɛn de dilan c'est-à-dire k'o sɛbɛn dilan ka sɔrɔ ka a formalité tɔw k'a la a bɛ taa enregistrer domaine na sisan sɛbɛn nin sisan n'a nana a bɛ d'i ma dɔ bɛ to notaire bolo donc sɛbɛn nin yɛrɛ bɛna commencer ka effet kɛ a bɛ da yen fɔlɔ a bɛ effet bɛ daminɛ ni i taɲana de sisan voilà o de ye testament ye a bɛ fɔ o de ma testament. An y'a faamu mais nin kibaruya bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔfɛ maa min b'a fɛ ka notaire lasɔrɔ ka taa notaire i mako dilan notaire fɛ yen i bɛ sira jumɛn taama walasa ka se ka notaire lasɔrɔ. Notaire bɛ lasɔrɔ sira bɛɛ fɛ notaire alhamdulillah bi bi in na an cɛrina bɛ Mali fan caman ba la a faamaba kɔni bɛ Bamakɔ yan
nka notaire sigilen bɛ Kayi, notaire sigilen bɛ Sikaso, notaire sigilen bɛ Mopti, notaire sigilen bɛ Segu. Pratiquement sisan an ye hali concours laban min kɛ notaire bɛ sigi Gawo, a bɛ sigi Tombouctou. Donc notaire sigi kan ka sigi ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Donc kan ka sigi hali an ka cercle famabaw la fana. Donc a bɛ se k'a fɔ que notaire la sɔrɔli man gɛlɛn bi bi in na. Donc i bɛ se ka se notaire dɔ ma, a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman ba yɛrɛ bɛ yen u bɛ notaire dɔn, teri sira fɛ ou bien balima sira fɛ, i bɛ se notaire dɔ ma k'a ɲɛfɔ a ɲɛna i bɛ fɛ ka nin baara kɛ. Mais n bɛ kuma min fana f'i ɲɛna c'est que notaire ka baara tɛ papier sɛbɛn dilan dɔrɔn de ye. Notaire nafa fana bɛ sɔrɔ yɔrɔ min fɛ o ye u bɛ ladilikan minnu di mɔgɔw ma walasa ka mɔgɔw bilasira. O ladilikan nin n bɛ se k'a fɔ nafaba de b'o, importance ba de b'o fana na. O ni y'a kɔnɔna na min fana ye société créée mɔgɔ min bɛna société créer la forme de société telle que les SARL, les SA et autres. Notaire jɔyɔrɔ ye jumɛn o la? A notaire ka baara dɔ fana ye o ye ka société sɛbɛn dilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O société sɛbɛn nin a yɛrɛ fana ka baara fɔlɔ mɔgɔ caman bɛ se notaire ma ka société ko f'u ɲɛna o y'a sɔrɔ u tɛ société nin yɛrɛ u t'a sariya bɛɛ dɔn. Bi bi in na sariya min bɛ boli an ka société kan o ye OHADA de n'a bɛ fɔ o ma ko l'organisation pour l'harmonisation des droits des affaires en Afrique. Donc OHADA ni a kumanen bɛ société hakɛ minnu bɛ se ka dilan mɔgɔninfin fɛ. Donc notaire ka baara de fɔlɔ ka société ninnu bɛɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna o n'u kɔlɔlɔw k'a bɛɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna. Sisan i yɛrɛ b'i ka tata ta o la voilà notaire bɛ se ka o société dilan i ye. Voilà. An y'o faamu mais notaire ka baara kɔnɔ yalima a ka sarako o sara in gulonlen bɛ anw kan wa walima gouvernement yɛrɛ de bɛ notaire sara? Non notaire ye kɛnyɛrɛye baara de ye o. A ka sara o bɛ bɔ a bɛ sɛbɛn min dilan a ka client ye. O sara nin yɛrɛ fana o tɛ komi i n'a fɔ commerçant sugu o tɛ parce que mɔgɔ min don sariya baarakɛla don. Sariya yɛrɛ y'a fɔ que notaire ka sara sariya ye a fɛrɛfatiya décret dɔ fɛ décret 96 k'a jira k'a fɔ que notaire ka sara a bɛ dépend a bɛ sɛbɛn min dilan n'a bɛ nin sɛbɛn dilan a ka n'o y'a sɔrɔ sɛbɛn nin fana a bɛ wari hakɛ min kan a b'a jira k'a fɔ nin sɛbɛn nin na notaire ni nin pourcentage de ka kan nin sɛbɛn dilanni fana ani nin pourcentage de donc o bɛɛ fɛrɛfatiyalen don sariya fɛ mais i ka kuma jaabi la o sɛbɛn o musaka nin o bɛ da client de kan min bɛ nalen notaire fɛ voilà. Donc i bɛ jɔ n'o ye mais sariya y'a fɔ o kɔrɔ barikata t'a la nin wari in ka ca dɔ bɔ a la o t'a la? O t'a la c'est n y'o de fɔ normalement c'est a fixelen don gouvernement yɛrɛ de fɛ c'est un décret voilà a fixelen don gouvernement yɛrɛ de fɛ i taara notaire fɛ yen notaire b'a fɔ ɲɛna nin baara nin an ka sariya la nin de kan ka sara nin baara nin na voilà donc fɛn min don a fixelen de don voilà gouvernement fɛ. A diyara n ye o kunnafoni diyara n ye mais baara o baara n'i bɛna kɛ i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ a kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi aw ka baara in a faamuyali maaw fɛ walima baara in yɛrɛ kɔnɔna na aw kɛlen bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ a la? Baara bɛɛ n'a gɛlɛya don n'i y'o fɔ o kuma jaabi ka nɔgɔ ka d'a kan gɛlɛya fɔlɔ bɛ mɔgɔ caman ma notaire faamuya ka caya kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman ma notaire ka baara yɛrɛ a ka compétence bɛ da yɔrɔ min na a n'a tɛ mɔgɔ caman t'o faamuya ani gɛlɛya filanan min b'an kan c'est que kuma dɔ la ni notaire ye a ka sarali papier di mɔgɔw ma mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ gouvernement ka taxes b'a la b'o fana kuma fɔ o kuma nin a nafa ka bon kosɛbɛ gouvernement ka fɛ notaire ka baara a ka sɛbɛn dilanni fɛ a bɛ gouvernement ka taxe fana minɛ a fɛ donc taxe min ka kan ka sara gouvernement fɛ notaire b'o ta ka sɔrɔ k'o reverser gouvernement ka trésor la donc o de kama a bɛ fɔ a ma ko collecteur d'impôt donc o yɔrɔ la a bɛ mɔgɔ caman b'a ɲɛna k'a fɔ ko o wari bɛɛ bɛ di la notaire de ma k'a sɔrɔ a wari famaba n'i y'a lajɛ ni an ka facture lajɛ an ka état de frais la a wari famaba bɛ di gouvernement de ma notaire ka fan ni n y'o fɔ i ɲɛna cogoya min na o préciselen don fɛrɛfantiyalen don sariya fɛ
Donc, on a le décret par rapport à nos honoraires, aux émoluments et aux honoraires du notaire. Donc, Gélém Bankan, oui, k'a faux mot, il y en a qui, à part au Moussakan, gouvernement ka par chamamba de be, c'est-à-dire que Moussakan Mbe Sarlani. Au fana Moussakan, nous fana, ou le préciser le charia fait. Donc, nous m'oyo famille, ou va donc à faux que notaire ka bara de fanaye ka taxi nous mine ka reverser trésor là o gɛlɛya fɔlɔ ye filanan mɔgɔ caman fana bɛ ɲinɛ k'a fɔ que notaire tɛ fɛn bɛɛ kɛ la gɛlɛya filanan hali ni dugukolo ko mankan dɔw kɛra kuma dɔw la a bɛ se ka kɛ papier de man ɲi ka da min kan administration ye papier 2 ou bien 3 dilan yɔrɔ kelen na bon o yɔrɔ gɛlɛya ninnu na mɔgɔ caman t'a faamuya k'a fɔ que sɛbɛ gɛlɛya ma bɔ notaire la a bɔra plutôt administration na donc on a gɛlɛyaw camanba bɛ yen mais notaire ka baara de ye ka u ka clients la faamuya k'a ɲɛf'u ɲɛna parce que a fana gɛlɛya bɛ bɔ fɛn min fɛ mɔgɔ caman t'a dɔn o de kama tuma dɔ la u bɛ notaire accusé u b'a fɔ notaire nɔ don ka sɔrɔ notaire tɛ voilà. An bɛ yɔrɔ min na bi Mali kɔnɔ notaire bɛ taa maa joli la? An bɛ yɔrɔ min na bi bi in na comme notaire minnu bɛ taa an bɛ taa la minnu ma 40 na fɔlɔ mais an ye concours dɔ kɛ kɔsani na a bɛ se ka mɔgɔ 14 o taara donc o mɔgɔ 14 ninnu minnu tilala stage la o ni minnu ma tila la olu bɛɛ mana fara a kan sisan donc an bɛna surunya fo mɔgɔ 50 la mais pour le moment olu ma tila fɔlɔ u ka formation na concours banna sisan kɔsani na bon u kan ka formation dɔ kɛ dɔw ye stage kɛ ka ban mais n'olu bɛɛ nomera wagati min na an bɛ se k'a fɔ tabarikala que notaire cɛrila fan bɛɛ fɛ. Monsieur le Président, kɔrɔfɔ ninnu diyara n ye kosɛbɛ ka jɛmukan kuncɛ e bɛ ladilikan laban jumɛn bila ka ɲɛsin maliyɛnw ma nin waati Mali kɔnɔ ani minnu bɛ ka na jɛ Mali kɔ kan notaire ka baara tɛmɛsiraw la? N bɛ se ka ladilikan min bila ka taa mɔgɔw ma o ye k'a f'u ɲɛna que notaire ye mɔgɔ sigilen de ye sariya fɛ mais u ka a bila u kunna k'a fɔ notaire bɛ yan olu yɛrɛ de kama donc notaire bɛ yan a ka clients de kama n'u mɔgɔ bɛ notaire la ne bɛ min f'u ɲɛna u ka se a ma fɔlɔ yanni u ka a fɔ u bɛ fɛn fɛn kɛ fɔlɔ notaire ka domaine kɔnɔ u ka s'a ma fɔlɔ k'a ɲininka yanni n'u bɛ fɛ ka feere kɛ u bɛ fɛ ka sanni kɛ o u bɛ fɛ ka société constituer yanni k'u ka nafolo don a la u ka se notaire ma fɔlɔ ka ɲininkali kɛ a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o ɲininkali nin o bɛ se k'a tɔ a bɛ se k'u bɔ fili la a bɛ se k'a tɔ a b'u kisi fɛn camanba ma n bɛ se k'o welelikan de fɔ bakuruba ko la an filɛbagaw ye. mais o kɔnɔna na warisara t'o la ka notaire ɲininka? non notaire bɛ se ka ladilikan d'i ma ka sɔrɔ warisara ma y'a la o kɔni n y'o de fɔ n ka kuma daminɛ kuma la n ka baara fana ye o ye ka mɔgɔw ladi ladili ni o y'a ma wajibi de fana ye sariya y'o yira a la ko ladili ye wajibi y'a ma donc a bɛ mɔgɔw ladi ka sɔrɔ a ma musaka minɛ o la o y'a nafa dɔ kɔni i bɛ se ka sɔn o ma kɔni. Merci bien Monsieur le Président. Merci, c'est moi qui vous remercie. Ne de b'aw remercie. An tɛ bara voilà. Merci. Merci. Ni ne kun ye aw garisɛgɛ bi sariya bulon kɔnɔ Serifula Jabaraso sanfɛ k'an sigi walasa ka se ka masala min kan o de ye notaire a ka baara ye jumɛn ye ni o kun y'an ka thème du jour ye mission et compétence de notaire au Mali. Notaire ye jumɛn ye a ka fanga ye jumɛn ye a ka baara tɛmɛsiraw ye jumɛn ye an y'o layiru ta aw ye ni Ala sɔnna bi o layiru o tɛmɛnen filɛ aw ye mais a ko in a ma ban ni Ala sɔnna don nataw la an ni notaire fana bɛna sigi walasa ka se ka masala gɛlɛya belebele mun ka bi o ye Mali dugukolo ko ye dugukolo papier ɲini yɔrɔ cayara la papier ye ɲuman ye wa ɲuman tɛ wa notaire fana jɔyɔrɔ ye jumɛn o la fo ka taa bila tiɲɛko ma tiɲɛko bi jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ a ka gɛlɛn fo k'a dama tɛmɛ tiɲɛ bɛ tila sira jumɛnw fɛ silamɛya ye mun de fɔ a la notaire ka baara kɔnɔ a wajibiyalen don ka tɛmɛ sira mun fɛ ni Ala sɔnna don n'a nataw la ani Monsieur le Président ani ordre bɛ sigi walasa ka se ka kuma nin ko in kan ni Ala sɔnna o la walasa ka se ka anw bilasira nin kɔnɔ maa welelen ka na anw kibaruya kan an bilasira baara in kɔnɔ o tun tɛ maa wɛrɛ ye Maître Alassane T Sangare président de l'ordre des notaires du Mali ale de tun bɛ an bolo kɔrɔ walasa ka se ka an bilasira o la an ka foli b'a ye
aw sɔgɔlen ka to Serifula Jabaraso kan walasa ka se ka aw kalan k'aw kunnafoni baara ɲumanw kɛcogo la a k'an mɛn waati wɛrɛ